Abunu sogoleme akwa jabarnin so mandila ni wakati na anga fulibe au bela jele ka keni akwa wakati uchukuye biye arabai November kalo klita ani saba samba flani mugan nani akwa kunafoni wakati silenfle Bakuruba kunafonu na kasaram kera dire ni gundam ni nyonche anda bena dola foka takase Burkina kunafonendilaw ka nyamaya so ye seben fura minci Mali kunafonendilaw ka nyamaya so ma anda bena do ola oni anyugona chama ani kokan kunafonu olu bena lase awma aw bisimila Kunun tarata November kalo kleta ani fla samba flani mugan nani dire ni gundam ni ɲɔgɔn mototigi fla olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ a kɛra kasara ye min ye maa caman jogi maa joginen nunu maaw ye olu ta ka taga ni u ye dire ye dɔgɔtɔrɔsoba la yasa u bɛ se ka taa furakɛ cogoya min na nka kun min kɛra sababu ye ni nin moto fila nin sera ka ɲɔgɔn sɔrɔ o kun kɔni o ma se ka dɔn halisa Kunun tarata November kalo tile 12 samba flani mugan ani nani Burkina kunafonendilaw ka ɲamayaso Conseil supérieur de la communication du Burkina Faso ye sɛbɛn fura ci Mali kunafonendilaw ka ɲamayaso Haute autorité de la communication ma ni o ye aki ye ka ɲɛsi Joliba TV ma ka sababuya kɛ ko u ka barolasigi min kɛra November kalo tile 10 tɛmɛne ni o ye rendez-vous des idées ko u ka maa welelen dɔ ye kumakan dɔ fɔ ka ɲɛsi Burkina jamana ani Burkina jamana ɲɛmaaw ma ni o de ye ko waliya cɛjugu minnu bɛ ka kɛ ni wagati in na Burkina Faso ko ye Burkina jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ ka ko labɛnnen de ye u ye a jira ko a ye nin kumakan min fɔ ko nin bɛ a jira ko olu ka dirigeants ni o ye u ka ɲɛmaaw ye ko u tɛ ka baara kɛ tiɲɛ kan ko olu kɔni bɛ ɲini haki mɔgɔw fɛ ko u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan yasa min ye nin barolasigi ye a bɔli o bɛ se ka dabila Joliba TV sanfɛ cogoya min na sabula ko cɛ in ka kuma fɛnɛ a bɛ se ka na ni kɔlɔlɔba de ye Mali ni Burkina ka bolodi ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna la wa AES jamana yɛrɛ faralen bɛ ɲɔgɔn kan ka kɛlɛ min kɛ ni o de ye an ka yɛrɛma hɔrɔnya bɛ se ka dɔn diɲɛma fɛ cogoya min na ani ka a lasegin an ma ka o ko bila sen kan k'a bɛ se ka nani gɛlɛya ye o fɛnɛ baaraw la Tɛnɛndo November kalo tile 11 samba flani mugan ani nani dugutigilakaw ka donna ɲɛnamayali hukumu kɔnɔna la Masina marabolo la u ye yen dugutigilakaw la sigi ka ɲɛfɔli kɛ u ye jamana ka hakɛ min bɛ jamanadenw kan ni u kan k'o sara ka o ɲɛfɔ u ɲɛna kosɛbɛ ani lakanabaliya min ɲɔɲɛlen bɛ Masina dugu kɔnɔna la u ye u da don la o kɔ u kumana dugutigi yɛrɛ jɔyɔrɔ ye mun ye jamana kɔnɔna na ani a ka baara kɛta ye mun ye ani min ye an ka drapeau ye o kan ka bonya cogoya min u ye u da don o bɛɛ lajɛlen na ani min ye an ka kɔrɔlenw ye u ye u da don o fana na ka o ɲɛfɔ nin dugutigilaka ninnu ye Sibirido November kalo tile 9 samba flani mugan ani nani nɛgɛ kanɲɛ 8 wagati dumanzanakaw fɛ mankan wulila cɛ dɔ ni a muso ni ɲɔgɔn cɛ ka sababuya kɛ nasɔngɔ dibaliya ye muso dusu ye a kɛɲɛ a ye daba ta daba yɔrɔ min bɛ kɛ ka sɛnɛ kɛ ka o fara a cɛ kunkolo kun ka a sɔgɔ o yɔrɔ bɛ min ye sigiɲɔgɔnw ye u ye cɛ ta ka taga ni a ye Korofina CSRF la yasa a bɛ se cogoya min na ka furakɛli sɔrɔ olu fɛnɛ ye a ta o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na ka taga ni a ye Gabriel Touré la yenkaw ye a furakɛ ni wagati in na cɛ in kɔni furakɛra wa a lafiyara muso in welela an ka finitigilakaw fɛ yasa ka a ɲininka a dakɔnɔ kuma la a ye a jira ko tiɲɛ yɛrɛ la ale ye nin kɛwale in kɛ o kɔ an ka finitigilakaw ye a minɛ ka a bila kaso la ka sababuya kɛ ko a ye a furucɛ o jogin a kunkolo la Tɛnɛndo November kalo tile 11 samba flani mugan nani kunu minnu ka baara bɛnnen bɛ donita ma ni o tun bɛ ka taa ja farabe o dafirila a wulilen kɔfɛ k'a sɔrɔ
maa minnu tun bɛ a kɔnɔ olu ye a jira ko n'i y'a ye nin kulu in dafirila ko sabula minɛn minnu tun bɛ a kɔnɔna la ko tiɲɛ yɛrɛ la o minɛnw tun ka ca a ma kosɛbɛ maa si ni ma to a la nka maaw bolofɛn caman o tiɲɛna a ko senfɛ. Ka kɛɲɛ ni an ka dugutigilakaw ka don la ɲɛnamayali ye o min kɛra tɛnɛn tɛmɛnen novembre kalo tile 11 san 2024 an ka jabaranisoba sanfɛ an ka dugutigilakaw ye foli lase an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka jamanakuntigi général d'armée Assimi Goïta wa u bɛɛ lajɛlen ye a ɲini a fɛ ko kalata fili min natɔ filɛ ni o ye jamana ɲɛma kalata ye ko a ka kɛ cɛbɔ ye o la yaasa u bɛɛ lajɛlen bɛ se ka taa kala fili a ye cogoya min na a ka kɛ Mali jamana ɲɛmɔgɔ ye yaasa maliden bɛɛ lajɛlen fana bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogoya min. Kunun tarata novembre kalo tile 12 san 2024 Dubaïkaw fɛ yen nɔ sigikafɔba kɛra sigikafɔ min bɛna kɛ sababu ye embargo min kun binnen bɛ Centrafrique o jamana bɔli kan ka o lawuli wa o embargo in wulili bɛ kɛ dɛmɛba ye ka ɲɛsin Centrafrique jamana ma sabula o bɛ gɛlɛya kɔnɔna na ka sababuya kɛ fɔɲɔgɔnkɔ min bɛ u ka senamatɔn maaw ani u ka fintigilakaw ni ɲɔgɔn cɛ kabini ni san 2013. Air France pankuru bolibagaw ka lafasali tɔn taara barabila sɛbɛn bila u bɛna min kɛ novembre kalo tile 14 san 2024 ka sababuya kɛ u ye a jira ko min ye u ka pankurun biyew ye ni o ye avion biyew ye ko dɔ farala o kan ko ni dɔ dun farala o avion ninnu biye sɔngɔ kan ko min ye ɲɔgɔndan min bɛ kɛ Faransi pankurun ɲɛmayasow ni ɲɔgɔn cɛ ko caman bɛna bɔ o la wa o bɛna gɛlɛya don olu yɛrɛ fɛnɛ ka baara la ni u ye o baarabila in kɛ kunnafoni ye a jira ko u ka pankurun tɛna wuli tugun ka taga Algérie, Mali, Burkina ani Niger tɛmɛnen kɔfɛ. Nin bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni na an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina an bɛ an ka dibilabara kɛbagaw fo sabula olu jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an ka baara in na an b'a fɔ k'Ala ka basigi sabati an ka ba Maliba kɔnɔna la Ala ka sankɔrɔta di an ka finitigilakaw ma ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ sini ka kunnafoni di aw ma laadiriya la shukran.